إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستعدله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسكناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في خلقه فلا يأكلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويهك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وآله طيبين أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعله هوجا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي فطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. بدأ الإسلام an bɛ Ala subahana wa taala tanu ka Ala fo ka Ala barikada ka Ala taala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna ka bi donba in yira an na n'o ye yomili jumu'a don min ni Ala y'a da k'a kɛ don bɛɛ lajɛlen kuntigi ye. Ala ko khalaqa samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayami. Ala ko k'ale ye sankolo ni dugukolo da fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ lajɛlen dilan k'a ban tile 6 kɔnɔ. Ɔ don min n'ale taara ka fara ka tile 6 in na n'ale t'a la o de ye samedi don ye. O kama samedi bɛ taama don 2 ani ɲɔgɔn cɛ o ye juma ani jumasi de ye. Ɔ an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min sɔnna ka jumadonyaba in yira an na. Ani caman ye juma tɛmɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ nka bi a caman bɛ Ala subahana wa taala ka hinɛ la. A silamɛ ɲumanw an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ olu la Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma kira bonya kama sɔli ala nabi. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kalo min na Ala barika la nin ye kaloba ye lahɔrɔma kalo don bonya b'a kɔnɔ karama b'a kɔnɔ i komi Ala taala y'a fɔ an ye cogo min an bɛ hiji kalo de la nin ye hiji min ni silamɛya jɔsen 5 la ni ale b'a la silamɛya jɔlen don pied minnu kan hiji b'a la ni Ala y'a se di maa min ma. Ɔ an b'o kaloba in de la an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Ɔ kalo yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ lahɔrɔma dɔw bɛ kalo kɔnɔ donw na don minnu n'u tɛ kelen ye a kalo kelen kɔnɔ. I b'a sɔrɔ kalo ye hɔrɔma kalo ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mawuludu ye hɔrɔma kalo ye awa suwabanu n'o ye a tɔgɔ kalo min ni silamɛw ka san bɛ yɛlɛma kalo la o ye hɔrɔma kalo ye. I k'a dɔn k'a fɔ sunkalo ale ye hɔrɔma kalo ye nka ale tile 30 ou bien tile 29 a bɛɛ lajɛlen ye hɔrɔma don ye. Nka an bɛ kalo min na nin ye n'o ye seliba kalo ye ale hɔrɔma kalo hakili la a kan ka bɛn sini de ma n'o ye arafa ye. Arafa kalo an b'o kalo in na. Arafa yɛrɛ don a bɛ bɛn don jumɛn ma o ye sini de n'o ye samedi ye. Ɔ i k'a dɔn k'a fɔ Alahu taala ye bonya caman fɔ arafa la. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ye bonya caman fɔ a ye fasamandiya caman fɔ arafa la. O kama fasamandiya damadɔ bɛ yen n bɛ n da don olu la k'a fɔ. A fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye ni maa min sera ka sun sini ni maa min sera ka sini sun fasamandiyaw caman fɔra a la sun kɔfɛ Ala b'o di maa ma. Nka maa min ye silamɛ ye dɛ wala arafa nana sɔrɔ silamɛya bɛ maa min bolo a sago ma o ko tɛ dɛ. Arafa nana sɔrɔ silamɛya bɛ maa min bolo Alahu taala sago ma i komi Ala y'a fɔ cogo min an k'a kɛ ten. K'a fɔ n'i ye bi sun masini ma awa n ye bi seli masini seli sɔrɔ n b'a to yen Ala mago t'o tigi la dɛ. I k'a dɔn fasamantiya min bɛ ka fɔ, i t'a sɔrɔ, bari ninnu fɛn o fɛn bɛ ka fɔ, nin bɛɛ ye nafila de ye. Maa min ma se ka farida kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ suna t'i kan wajibi ye, bari farida i kan k'o de kɛ fɔlɔ yan'an ka se suna ma. Donc fasamandiya fɔlɔfɔlɔ min b'a la, o de ye ni maa min sera ka sun sini. Kitabutigi b'a lakale cogo di? A ko annahu siyamuhu yaghfiru sannatayni, ka sun Arafa don, n'o ye sini ye, ni maa min sera ka sun Arafa don, Ala ko san 2 o jurumu, Ala taala y'o yafa ka bɔ o tigi ka jurumu la. I ka san 2 jurumu, i k'a dɔn k'a fɔ Ala taala y'o yafa i ye Arafa dɔrɔn sunni. Ka sun Arafa tile kelen, i k'a dɔn k'a fɔ fasamantiyaba min b'a la, o dɔ ye i b'a tile kelen min sun, jurumu san 2, i ye san 2 min kɛ Ala subahana wa taala sɔsɔli la, n'i bɛ ka Ala wele i tubilen kɔfɛ. Nka maa min ka baara ye Ala subahana wa taala kutali ye, e ma tubi ka segin Ala ma, ni Arafa nan'e sɔrɔ, n'i y'o sun, i ye fu de kɛ. Fo ni Ala ye maa min kanda ka bɛn n'a ye. O ye jumɛn ye? Ni Ala ye maa min ka tubi latigɛ ka bɛn n'a ye, a fasamantiya i bɛ se k'a sɔrɔ, ni maa min y'i cɛsiri kɔni. Ala yɛrɛ ka hɛrɛ bɛ maa jumɛn ye? O ye maa min nimisara. An bɛ tubi sarati fɔ yan waati bɛɛ. A fɔlɔfɔlɔ, annadam ala ma fata wa anniyata an la yauda ila zanbi fima bakiya min umrihi wa an yatruka masiya fi sa'atiha in kana mutalabisan biha. Tubi sarati fɔlɔ ye jumɛn ye? I ka nimisa fɛn na i ye minnu kɛ ka tɛmɛ. O ye fɛn jumɛnw ye? I ye Ala sɔsɔ minnu kɛ k'a sɔrɔ i t'a dɔn, i ye Ala kuta minnu kɛ yanni i ka tubi, k'i ka nimisa olu la. Tubi sarati fɔlɔ de y'o ye. A filanan ye jumɛn ye? I bɛna ŋaniya de siri sisan. Ŋaniya ye sirili kun ye jumɛn ye? K'a fɔ an la yauda ila zanbi fima bakiya min umrihi, k'a fɔ Ala, ne ye tubi min kɛ nin ye, k'a daminɛ bi la sa fo ka taa se i bɛna si min kalifa n na, n ye jurumu minnu kɛ, n tɛ sɔrɔ a ɲɔgɔn wɛrɛ da fɛ bilen. I b'o de ŋaniya siri. A sabanan, wa an yatruka maasiya fi saatiha in kana mutalabisan biha. Waati min na i tun bɛ Ala sɔsɔ, i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a la. Fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye k'a b'i don Ala sɔsɔ da fɛ, i yɔrɔ ma janya ka b'o la. I bɛ taa sigi gɛrɛnda o gɛrɛnda la, ni Ala subahana wa taala de bɛ buruja ye, i yɔrɔ ma janya ka b'o la. I bɛ taa sigi yɔrɔ o yɔrɔ ni silamɛya bɛ lagosi ye, i yɔrɔ ma janya ka bɔ yen na. Ɔ, ni saba dafarila sisan, o y'i tuubilen. A tɔ tora jumɛn ye sisan? Silamɛya baaraw. I bɛ silamɛya de ɲɛɲini sisan k'a dɔn silamɛya yɛrɛ ye mun ye, a dira an ma mun kama, mun de wajibiyala an kan, fɛn jumɛn bɛ yen k'an kana kɛ, fɛn jumɛn bɛ yen k'an k'a kɛ. I b'o ɲini k'o dɔn. N'i y'o dɔn tuma min, bari olu kɔnɔna na, faridaw b'o la, sunaw b'o la, Ala ye fɛn minnu d'an ma, buniyali islam ala kamsi, a y'a sɔrɔ i y'o bɛɛ lajɛlen dɔn, n'o ye silamɛya piye 5 ye. Ɔ, dɔnnen kɔfɛ sisan, maa min bɛ k'o labato dɛ, i k'a dɔn k'a fɔ fasamantiyaba min filɛ k'a fɔ Arafa la, o tigi de b'o sɔrɔ. Nka nin kelen ye maa min jɛ k'e ma nin dafa, ɔ, i b'a ɲini k'o dafa fɔlɔ de, i bɛ sɔrɔ ka na don fasamantiya kɔnɔ. Ala k'an bɛn sababa ma. Ɔ, a filanan ye don jumɛn ye? A fasabantiya filanan, annahu yawmal ikmalu din wa itimamu ni'ma. A ko n'i ma Arafa dɔn, Arafa ye don jumɛn ye? A ko ikmalu din, ko diinɛ dafara ka bɛn ni Arafa de ye. Silamɛya diinɛ min filɛ an bolo nin ye, ko diinɛ in dafara ka bɛn ni Arafa de ye. O ye donba ye dɛ, silamɛw kɔni bolo donba don dɛ. Arafa dira an ma Ala subahana wa taala fɛ k'a kɛ yafa de ye. O y'a dakuruɲɛ kelen ye. Ala y'a d'an ma k'a kɛ yafa de. Mais Arafa yɛrɛ bɛ kɛ min? Arafa tɛ kɛ Mali la yan o, Arafa tɛ kɛ Paris, a tɛ kɛ États-Unis, a tɛ kɛ Burukina, a tɛ kɛ Laginɛ. Arafa bɛ kɛ Makan de. Ɔ, don min bɛnna Arafa ma ka bɛn ni Makan ye, i k'a dɔn o bɛ bɛn diɲɛ bɛɛ ka Arafa de ma. O waati kelen kɔni, Makan bɛ k'a kɛ waati min, o waati bɛ bɛn diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta de ma. An bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ seli la, an bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sunkalo, awa, kalo ninnu jɔcogo la, mais min ye Arafa don kɔni ye, fɔ ɲɔgɔn kɔ t'o la dɛ. Makan b'a kɛ don min, o y'an bɛɛ lajɛlen ka don de ye. Bon, hakili la, o kan ka bɛn sini de ma. Donc ni maa min sera k'a sun, ko Ala y'a se di maa min ma k'i sera k'a sun, i bɛ dugawu caman k'i yɛrɛ ye, i bɛ dugawu caman k'i ka forow ye, dugawu caman kɛ banbaatɔ ani ka dɛsɛbaatɔw ye, wa Ala b'a minɛ ni maa min y'i ta don Ala kama kɔni. Bari fasamantiya minnu fɔra, maa jumɛn b'a sɔrɔ? A fasamantiyaba ninnu sɔrɔ, o ye Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn de ye. N bɔra k'a dɔ fɔ sisan, silamɛya yɛrɛ doncogo. Ala ɲɛsiranɲɛ a ti bago dusukun si la k'i ka maa dɔ kɔniya, o tɛ se ka kɛ. Ala ɲɛsiranɲɛ ti don maa si dusukun na k'an bako k'i ka juguya ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ. Ala ɲɛsiranɲɛ a ti don maa si dusukun na k'i ka kɛ tɔɔrɔ ye maaw ma. Ɔ, maa min siranna Ala ɲɛ, o de bɛ Arafa fasamantiyaw sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, an ka Ala ɲɛsiranɲɛ, Ala k'u jidi. O tɛmɛnen kɔfɛ, annahu yawma aqsam lahu bihi, arafa yɛrɛ ye don ye Alahu subahana wa taala y'i kale don min na, o de ye arafa ye. A ko Ala y'i kale don min na, o de ye arafa ye. Mais a y'a kale ni mun ye? O ye arafa fasamantiyaw de ye. Fasamantiyaba minnu fɔlen filɛ nin ye, Ala subahana wa taala yɛrɛ de kalekan don. Ni maa min sera k'a sun, wali i sera ka ɲumanya dɔ kɛ, i sera ka hinɛ maa dɔ l'a kɔnɔ, i sera ka maa dɔ dɛmɛ yɔrɔ, arafa kun mana bɔ sisan, an kun bɛ jumɛn kan? Seli tɛ yan? An kun bɛ seli de kan. Seli min ni Ala y'a di awa Ala kira n'a somɔgɔw ani Ala kira ka sabaw a n'a nɔfɛ tugubaa ɲumanw, n'o ye silamɛw ye. Ala subahana wa taala min ye seli di anw ma, ka an mun kɛ fa n'a ye, k'an bonya n'a ye, k'a kɛ silamɛw ka donba ye. N'an bɔra arafa la sisan, an kan ka don don in de kɔnɔ. Ɔ, ni maa min sera ka hinɛ maa dɔ la ka bɛn ni a ye, i ka dɔn k'a fɔ fasamantiya minnu bɛ ka fɔ arafa la, la shaka fihi, i b'a sɔrɔ, i b'a sɔrɔ. Sun, o se kana kɛ e ye, bari fɛn wɛrɛ bɛ yen, o bɛ se k'i dɛsɛ o la. Mais seli min bɛ yen, Ala ye seli min d'i ma, e sera k'o kɛ ka hinɛ maa dɔ la, da la k'a fɔ a fasamandiya fɛn fɛn filɛ k'a fɔ, i b'a sɔrɔ. Kana siga fiyewu, i b'a sɔrɔ. Ɛ, e kɛrɛfɛ du dɔ filɛ nin ye, Ala y'e da sisan ka se d'i ma, e bɛ se ka saga 10 san sisan, a tɛ foyi tiɲɛ i ye. Fantanni fili kɛrɛfɛ nin ye, ale ma se ka hali selifini sɔrɔ ka d'a ka maaw ma, kuma tɛ laya ma. E taara o lajɛ arafa don dɔrɔn, ka saga 3 san k'a d'a ma, wari ka saga d'a ma, ka musakaw d'a kan, nin k'a nasɔngɔ ye. I ka da la k'a fɔ fasamantiya min bɛ ka fɔ arafa la, i b'a sɔrɔ, siga foyi t'a la. Bari Ala tɔgɔ ye di man kɛna lillahi kɛna lahu. Ni maa min y'a kɛ Ala ye, Ala b'a k'o tigi di. Donc Ala subahana wa taala tɛ jɔn tɔɲɔ. Wa an ka da la k'a fɔ fɛn kelen bɛ yen, an k'o bila an kun na: i bɛ ɲumanya fɛn o fɛn kɛ, misikala zaratin, Ala mago t'a la dɛ. A tɛ foyi ɲa Ala ye, wa a tɛ foyi tiɲɛ Ala ye. Ni maa min ye juguman kɛ, da la k'a fɔ a tɛ foyi tiɲɛ Ala ye. Ala y'o sɛbɛn diya an ye kuranɛ kɔnɔ: man amala salihan falinafsi wa man asa fa alayha wa ma rabbuka bi zalamin lil abid. O tɛ dɔwɛrɛ o. A ko n'i ye baara o baara kɛ, i b'a k'i yɛrɛ kun de ɲɛ. Ɲuman b'o la, juguman b'o la. Ni maa min sera ka sabali ka ɲuman kɛ, i b'a k'i yɛrɛ kun de ɲɛ. Bari sara min bɛna taa bila e ni Ala tɛna don a kɔnɔ, Ala mago t'a la. Diɲɛ yɛrɛ min filɛ n'an b'a kɔnɔ nin ye, Ala mago tɛ diɲɛ na. Ni Ala mago bɛ diɲɛ na, i k'a dɔn k'a fɔ Ala kutala ninnu kelen tɛ to diɲɛ kɔnɔ dɛ. Ni Ala mago bɛ diɲɛ na, i k'a dɔn k'a fɔ minnu filɛ nin ye yɛrɛ feere ni fɛnw na, a si tɛ to diɲɛ kɔnɔ. Ni Ala mago bɛ diɲɛ na, kafiri den kelen tɛ awa seconde kelen kɛ diɲɛ kɔnɔ. Ala y'an da de ka diɲɛ kɛ muminuw ka kaso ye. Ni maa min sera k'a ko alikiyama jɔn don, a sara ka bon. Nka ni maa min natara diɲɛ na sa, diɲɛ n'a fɛn fitinin, diɲɛ min n'a ti laban, ni maa min natara diɲɛ na, i k'a dɔn k'a fɔ i tɛ Ala sɔrɔ dɛ. O fasamantiya min fɔra silamɛw kan, o fasamantiya bɛ taa k'i dan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala kanu, Ala k'o sabati an dusukun na, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. Ɔ, an bɛ jamana min na, an filɛ waati min na nin ye, laya kan ka san k'a faga de. Suna don, wajibi tɛ dɛ, fo n'a se bɛ maa min ye. N'i bɛ siran Ala kɔni ye, i yɛrɛ ka hɔrɔnya b'a k'i kan wajibi ye n'a se b'i ye. Sinon suna de don. Mais an ka commerçant, jamana in commerçant minnu bɛ na ni baganw ye, minnu bɛ na ni awa maaw balow ye, minnu bɛ na ni fɛn ye, maaw mago bɛ jɔ fɛn min na, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ. Kana taa prix sugu dɔ sigi bagan na ko maaw mago b'a la dɛ, kana kɛ. Bari an bɛ diɲɛ in kɔnɔ yan, an tɛna mɛn yan. O sira ka jan dɛ, sira in ka jan. An bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔ la ka na de, an bɛ ka na waatinin de kɛ yan. Wa sɔɔni sisan, an bɛɛ bɛ taa. Maa dɔw bɛ fɔ an kɔ yan. N'i y'i miiri o la, e bɛ ka warini min da saga in kan o, wali i bɛ ka warini min da misi in kan, i bɛ ka warini min da balo in kan ko maaw mago b'a la, da la k'a fɔ nin tɛna se ka foyi ɲɛ i ye, a b'i coron de. Bari Ala ye fɛn min fɔ, i miiri jigin o la dɔrɔn. Ala ko wala tusaluna yawma izin ani naim. Ala ko n na taa aw fɛsɛ fɛsɛ dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen, n'i kɛra sabu ye k'a dun, Ala ko n bɛ t'i fɛsɛ fɛsɛ a la dɛ. Ɔ, e maa min taara 15 000 saga san ka n'a feere 40 000, i yɛrɛ b'a dɔn i ni Alahu subahanahu wa taala cɛ, nin wari tɛ don saga in na. Mais n t'a dɔn dɔrɔn, i taara prix sigi a kan ten. A ye sabali, a ye sabali. Ala yɛrɛ ko ale faralen don sabalibaw de kan. Wo, maa min hinɛna Ala ka jɔnw na, Ala subahanahu wa taala, o tigi de b'a ka hinɛ sɔrɔ. Nka ni maa min y'i ta kɛ gɛlɛya bilen, i k'a dɔn k'a fɔ ni waati yɛlɛmana i ka diɲɛ don o don, i ta fila ni cɛ tigɛ dɛ. N'i sara k'a sɔrɔ i bɛ ka maaw joli min, n'e sara k'a sɔrɔ foyi t'e bolo fo n'a kɛra maa tɔɲɔ de ye. A dɔw yɛrɛ waati in selen, dɔw bɛ taa caman de san ka n'a garidi ka piribaw sigi a kan. A ma dabɔ nin kama dɛ. An bɛ fɛn kelen min fɔ dɔrɔn, an ka jamana in denw k'a faamu k'a fɔ saga walima lahiya wajibi tɛ dɛ, wajibi tɛ. N'i m'a se sɔrɔ, taa sogo san i ni denbaya, a kana nisɔndiya. A dabɔra nisɔndiya in de kama, a dabɔra nisɔndiya in de kama. A tɔ ninnu ye ladegeli de ye. Ɔ, fɛn min se t'i ye, kana na don a la wajibi la. E yɛrɛ ni Ala cɛ, sinikɛnɛ balo tɛ yen, e bɛ k'i karaba ko f'i ka saga kelen san, i b'o bɔ min? O kama seli dugusajɛ, a caman bɛ taa kaso la, foyi tɛ, jurujugu t'a kɔ. U bɛ taa don fɛn na, fɛn minnu n'a se t'u ye. Mais a caman ye an balakaw nɔ ye dɛ, an balakaw nɔ b'a caman na. E yɛrɛ b'i cɛ ka sɔrɔ cogo dɔn, e b'a dɔn k'a fɔ seba t'a ye. Ne nan'i kanga ko f'e ka bazɛn don seli la, wali e nan'i kanga fɔ den bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'a ka awa jini belese wali aranjasiw don seli la, i y'a dabɔ ka cɛ turu de. Seli awa a dira an ma de ka se k'an lafiya, k'an nisɔndiya, nka a ma kɛ ni ko wɛrɛ ye dɛ. O kama fɛn min n'a se t'i ye, kana don a la, kana don a la dɛ. Nin waati in na, fɛn bɛɛ gɛlɛyara. I n'u bɛ bɛn, i bɛ saga ni dɔ yɛrɛ ye, e n'i ka 15 000 bɛ t'i jɔ ko saga ye joli ye, a b'a fɔ dɔrɔn 40 000. N'i ma farati, i bɛ taa k'i ka samara to. Ala ko ma dabɔ nin kama kuwa. Maaw ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Diɲɛ ye kɛyɔrɔ de ye, toyɔrɔ tɛ. Fa alamu anna duniya zawalun wa ma fiha. Fo an k'a dɔn de k'a fɔ diɲɛ bi ban wa diɲɛ bɛ wuli. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ yan, a bɛɛ lajɛlen bɛ ban. Fɛn min bɛ to yen, Ala subahana wa taala ka masaya o ɲɛda de bɛ to, sinon foyi tɛ to. Ni maa min y'o dɔn dɔrɔn, Ala ɲɛ siranɲɛ ta, i ka hinɛ maaw la. An ye faama caman ye, a dɔw ye ɲumanya caman kɛ nin waati in na, an b'u fo k'u barikada, k'a ɲini Ala fɛ o y'a bɔ nafolo min na, Ala ka n'o ban. Nka maa dɔw bɛ nafolo yɛrɛ ɲini ka se ka bagan ninnu caman san ka n'a bila. Mun kama? Ka gɛlɛya sigi maaw kan. An ka jamana in bɛ cogo min, bɛɛ b'a dɔn, jamana in ma nɔgɔ sisan, gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na. Ɔ, waati e min ni Ala ye seni d'i ma, o kan ka k'i ka nɔgɔya waati de ye. O man ka kɛ waati ye i ka taa gɛrɛndɛ sigi maaw da la. Fɛn nege bɛ maaw la, o ka jɛ a kɔ, bari mini min b'o kun, a t'a sɔrɔ. Waati dɔ tɛmɛna an fɛ Mali kɔnɔ yan, 7000 tun tɛ laya sɔrɔ wa? Nka bi bi in na, 20 000 saga, i b'a jɔlen lajɛ, i dabali bɛ ban. I b'a ɲini tuma dɔ, i t'a ye tuma dɔ. Ala n'a ka dɔgɔ. Walima dɔ farala sagaw bonya de kan wa? Ne ma se k'a dɔn de. Commerçant, a y'a filɛ, i bɛ t'i da don min, i ni nin saga wari ninnu tɛ taa dɛ. I bɛ t'i da don min, i b'i kɔ don nin bɛɛ la. I y'a dilan k'a bila, i ye minnu to i kɔ, n'o ye muso ni denw ni balimaw ye, i k'a dɔn k'a fɔ olu de bɛna a ta. Wa i ka nin nafoloba in, nafolo min ni Ala y'a yigiyigi la, i tɛ sunɔgɔ, tɔgɔ min bɛna fɔ a la, i b'a dɔn wa? Ko tiɲɛ. Tiɲɛ kɔrɔ de ye jumɛn ye? Ko a bɛɛ tiɲɛna, a bɛɛ tiɲɛna a kɔ. Ɔ, yann'a ka tiɲɛ i kɔ, i t'i jija i ka hinɛ maaw la. Ala y'a se den de ma bi. O i bɛ bi dɔn, i tɛ sini dɔn dɛ. Maa si t'i sa don dɔn. N bɛ sa bi, n bɛ sa sini, o dɔnni bɛ Ala la. N'i ye ɲumanya kɛ, o bɛ kaburu in suma dɛ, sinon kaburu ka kalan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka seli ɲuman se hɛrɛ la. A musaka se tɛ maa minnu ye, Ala k'a nɔgɔya. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama, Ala k'o kɛ an ka maa ɲuman bonya kama. Sɔli ala nabi. An ka taabaw, Ala ka hinɛw la, Ala k'u dayɔrɔ suma, Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ kira kanu kama. Sɔli ala Mustafa. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تولي لله رب العزة جميعا، لا إله إلا هو إله المشير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.